sirifi wayo haydara sirifu haya بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل ادعوني استجب لكم والصلاة والسلام على القائل الدعاء مخ العبادة وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تيفي لاجبو وموفن إسلامك فولينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مولدو نيناجو كيلين كوفي كوشاران دولاتي كنباكا kaben sibirido Desambre kalo kile muga ani sabama aduguseye no bena karidoma Desambre kalo kile muga ani nani ondula ci yoro keleina kuchala o kera duo kalambay min sigira senka section kuchala fe Jamiat Ansar Din Islami tola akenen konnala kuchala na lamini bora ka wele injabi kosobe ngayani duo kalanga ke section chama tumekene kan jamana chama fana nana benini jamana were munu nana kana beni mauludu duo kalanye ulu tola Umar Jabate Baligi Ali Fulikanasi. Na'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin wa ala ashabihi al-muttaqin al-muntajabin ghurral mayamin wa ala alihi wa ashabihi wa man nahjahum ila yawmiddin. Ikhwatal hudur kibaru shakhsiyat min al-aqarib wal ba'id. أحييكم بالتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمته تعالى وبركاته. ولم بدو أمي على التنوك على بركة نكني أما نستي على في يا ربي نتامي بأن يا ربي على كافة ولا جمنا بتولا جمنا نو فرلين به أنصروا جمنا وكا no farani be ankara mo kan moka ambe kuma jamana betora mo présenter nimbe kata Côte d'Ivoire la ka se Burkina ma ko nga foli be jama be ku calaka o ni wasara lakalila ni wasara maka ka se gata ni lakali yorola hal ni awsi ma sey nga to kan ko rosoro mbado ma chama temena ni do ko lenga ka fa ko ne shirifu e abunya mado kasega shirifu bunyado ka karamo wera bunyado ka karamo valeur do kalandem kaseka dombi ko karamo bi bunya jone kera sawi a Said Sherif Ousmane Madan Haidara wala sambadu karamo do be ibe sega bunya soro ni kasra be ngani ala e fembo ila ibe bajing soro ala sura kan karamo ke karamo ye misra ka jebbe franyonga nakra bunyay amatima oka akara ka waso ni ajoy amatimo ka halna dana dakunya kelema ko na ya soro ma ka mugombe ne karamo Haidara la ko oti ka présenter amasoro bien fantan nani be mo ko to danga de on kono nala so na mbu soro se amatia ni fle sherifu kunya kelende me ala sona sherifu cha rabbi Haidara kelende kumbe ambolo anfu hamina na le ti abikedi wa ala sona ka Haidara cha mandamabi amatijan ani ado on bi waso nu yebi ni kerama be ni bunya be wa temelen ko fe karamo Haidara yere kote me halna dana amatian na donuma diye wasara islamaya wasara wallahi jamana wasara ko talaka aw wasalinu ka bunya di awma ka fuli di awma tare bi awye ayam furake ya rabbi alakana awtoro ay fem min islamaya kono no be ani kanuni kiliya ya rabbi alako sabat islam be wala jamana betola amba ni seti alafe amba tijani ale baram mi ke awnye ni jamana kono ani jamana wero la dan shitala atara jamana wore munayo ta salo ani salo nasini be ya kibariyame o bayira ka fo barado farla barado ka ko amba tijani fo ani ka dogo fo ani ka balmon fo ko talaka aw wasara tijani kanuna aw wasara Haidara dium kanuna aw wasara ni kele nyona sililla Haidara hal ni eta edum be ambo abe fole mako ansariya abe fole mako shirifu kanu depuis ni yoroina antina kuma janya ambe danya nendenta dayorola nga duskunga dawrote ka foli bela jilendi awma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده
محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maliki Jaluka kuma lada ye ni bi kuma daminɛ i bi tanga ɲini ala faama fɛ ka bɔ shetani tɔɔrɔ ma nka nin yɔrɔ la ma o kɛ sabula shetani tɛ se ka don nin kɛnɛ kan doncogoya si tɛ shetani na nin kɛnɛ kan ni alakira ka kɛnɛ de ye donc o la n tɛmɛna o yɔrɔ kan o la ka ala tano ka ala barika da ka ala waleɲuman dɔn ŋaniyajira dɔrɔn don kɔgaso ziyarakɛlaw ni mɔludukɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani kucala bɛɛ ala sɔnna ka an wasa bi nin kɛnɛ kan alakira alayhi salatu wasalam kuranɛ tun bɛ jigi ale de kan i bɛ da la fana k'a fɔ ko mɛlɛkɛ jibilira ale de ye mɛlɛkɛ bɛɛ kuntigi ye o mɛlɛkɛ jibilira fana jatigikɛ ye alakira de ye sallallahu alayhi wa sallam ɔ da la ko mɛlɛkɛ jibilira a jatigikɛ de sigilen filɛ yan o la i mana bonya o bonya fɔ mɛlɛkɛ kuntigiba jatigi ye min ye nɛn tɛ mɔgɔ si da kɔnɔ ko i bɛ se k'o bonya fɔ ka se a kɛnfɛn na dusukun tɛ mɔgɔ si dusukun na ko i bɛ se k'o miiri ka se a kɛnfɛn na a b'an wasa dɔrɔn k'a fɔ ko mɛlɛkɛ kuntigiba jatigikɛ o tuma an bɛ dan o yɔrɔ la. Badri Traoré ka bɔ Sikaso ale kumana section wɛrɛ minnu tun bɛ kɛnɛ kan ale fana ye folikan kɛ olu tɔgɔ la. Kucalakaw an wula an tilela hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la ɲɛnamaya hɛrɛ ala k'a di aw ni anw ma tanga ɲininen ko ala fɛ ka bɔ sitana damatɔ tɔɔrɔ ma an bɛ sɔli dafɛn la sɔn hɛrɛ ma ka kira Muhammad n'o ye an karamɔgɔ Ayidara mɔkɛ ala k'an don a lahɔrɔma la nin kɛnɛ in ka kuma jan tɛ anw fɛ ko yeko a bɛ waso ban yeko a bɛ fɔko ban sabu ka d'a kan kucalakaw aw ye min yira anw na nin dɔ bɛ ɲɛ furakɛ o tɛ se ka kɔ furakɛ dɔ bɛ kɛ fa fɛ o tɛ kɛ den fɛ aw ye Ayidara kanu k'a denw kanu ka nin sira ɲuman in don anw bɛɛ kɔrɔ vraiment a bonyana anw ma a diyara an ye an bɛ dugawu kɛ aw ye ɲɛnamaya hɛrɛ ala k'a di anw ni aw ma mɛ olu dugawu min bɛna kala sirifukɛ fɛ mɔgɔ si kana bɔ yan n'i ka hami fɔ ala k'a dilan an bɛ dugawu kɛ sirifu wɛrɛw ye o min fɛ diɲɛ ani lahara ala k'o di an ma an bɛ sira min ye diɲɛ ni lahara ala k'an tanga o ma section bɛɛ tɔgɔ la minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan nin ye dakuruɲɛ kɛlen foli ye k'a di sirifu tɔgɔ la u ka dugawu kɛ anw ye ala k'an se an yɛrɛ kɔrɔ ala k'an siri dafɛn na labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'a di an ni aw ma ala kana kɛ hasidi ye ala kana kɛ nafigi ye ala kana kɛ dangaden ye ala kana bɔ an na ala k'an bɔ n'anw ye kira Muhamadu bonya kojugu karamɔgɔ Ayidara barika n'a lahɔrɔma kosɔn sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah ma sha Allah. La quwwata illa billah ma sha Allah. Kullu ni'matin min Allah ma sha Allah. Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyan wa rasula. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambe ala tanu ka ala waliman dɔn ka ala barika da ka sɔli danfɛnw la sɔn hɛrɛma kan an kuti Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a n'a so dunkew a n'a jɛɲɔgɔnw n'o y'a ka sahabaw ye ani mɔgɔ mɔgɔ tugula olu kɔ fo ka taa se lahara jɔ dɔ ma ya rabbi ala k'an fara o jɔn kunna dun kan o kɔfɛ an bɛ a silamɛ bɛɛ lajɛlen fo ni a silamɛya ka foli kisi ni hinɛ ni barika foli n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jɔyɔrɔ in na ala tannen k'a waleɲuman ka barika da ka sɔli ci b'a kan ka bɛɛ lajɛlen fo dakuruɲɛ fila min b'an da an ka alimamiba a n'an balimakɛ Alhaji Musa Danbele ale tɔgɔ la ani Kucala alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a n'a diinɛ ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o dakuruɲɛ de bɛ n da ka foli ni waleɲumandɔn kɛ ka segin an karamɔgɔ ma a n'an ka sherifkɛ Sherif Usman Manana Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a n'a kanubaw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnmana an balimakɛ min n'o ye o y'an sɔrɔ Kucala kɔnɔ bi
sɔrɔ ko ɲɛnama an fɛ bi k'o kɛ kɛrɛnkɛrɛn duwawuba kɛnɛ ye a nɔn k'ale nisɔndiyara kosɛbɛ maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen mɔgɔ bɛ dugaw la bi dugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen mɔgɔ b'a la wa jamana yɛrɛ kariya tɛ ka bɔ dugaw ma dugaw n'a bɛ minɛ kɛnɛ kan ni sarito bɛ dugaw minɛ na o sarito dɔw dafalen nin kɛnɛ kan yan o kɛnɛ dɔw ye nin an balimakɛ Maliki Jalo kumana a ko dɔ ye kuma bɛ fɔ ale ye ale yɛrɛ ma tɔ to a la o kumana an tɛna an da don groupement na a y'o bɛɛ lajɛlen fɔ k'a ban nka ɲuman foli o tɛ se ka kɛ ka ban Sheikh Usman Madani Haidara a ye fɛn min kɛ jamana in kɔnɔ wulikajɔ la fasoko la politikimɔgɔ yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni keleya la jamana kɔnɔ jamana kɔ kan diɲɛ kɔnɔ ala y'o seere jamanadenw y'o seere o tɔnɔw bɔra ka ban a ye fɛn min kɛ diinɛ laseli la ani diinɛ ɲɛmɔgɔ ka se ka tɛgɛ di ɲɛma ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye alhamdulilahi rabbil alamin o jaabiw fana bɔra k'i jɔ kɛnɛ kan komi tile i n'a fɔ groupement leader spirituel o kumana o nana na cogo min na ani kun min kama an balimakɛ bɔra k'a fɔ alimami k'ale nisɔndiyalen don ale ye kɛnɛ kan k'a k'a dɔn kucala bɛɛ lajɛlen bi yan nɔ munna fila ti yan nɔ kelen de bi yan nɔ inshallah ala y'o seere kucalakaw y'o seere mais an tɛ bɔ kuma na fo an ka kucala ansaru fo kɛrɛnkɛrɛn maa nugu ka ɲi i dɔnba misi biɲɛ de la kucala ansaru dini islamiya Sherif Tijan Haidara alimami ko k'a fɔ i k'i k'u fɔ k'u waleɲuman k'u barikada a ye nin fɔ i fa ɲɛna a b'a fɔ e yɛrɛ ɲɛna kabiri ansaru kucala fɔ bi o tuma i k'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ an ɲɔgɔn cɛ kanu kɔ badenya kɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kɔ o tuma na halisa i k'o foli kɛ u ye k'o barikada k'u ye o ma a ye sɔrɔ m'o ta u yɛrɛ dɛ u y'a ye Sheikh Usman Madani Haidara ka ladilikanw de la a n'a yɛrɛ kɛmɛ ka alimamikɔrɔba minɛ cogo min na bi an b'a f'i ɲɛna kucala ti ɲinɛ min kɔ taarifu la tuma dɔ la maliyɛn ti ɲinɛ a kɔ abada kucala alimamikɔrɔba faatu don o tuma na i k'a dɔn Sheikh Usman Madani Haidara a bɛnna ni maa ba wɛrɛ faatulen Bamakɔ nka an ma telefɔni ci a ma dɛ an t'a dɔn a y'a mɛn cogo cogo ala de b'a dɔn o tuma na o yɔrɔ bɛɛ a wulila a ko fɛn o fɛn mana k'a bolo kucala Bamakɔ kɔnɔ bi o tuma na ni kucala tɛ a b'a bɛɛ lajɛlen da f'a kana alimami sagafo la a nana ka na alimami janaza kɛ a don ale kelen de kumana misiri kɔnɔ nabaw la ale de jiginna kaburu kɔnɔ k'a da ye fana o tuma na o waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ a kɔ yanni saya cɛ o tuma ala k'a n'a sara ala ka labanko ɲuman di an n'a yɛrɛ ma ala k'a kɔ sabati k'a kɔ barikaya k'aw bɛɛ lajɛlen don kiramantoya na k'a ɲini ala taala fɛ dugawu min na kɛ ala k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen. soku dɔ tun labɛnna n'o ye poyi ye wala poème o donna an karamɔgɔ Yaya Konate da n'ale ye Nko karamɔgɔ ye ale fana ye o lase. An b'a fɛ ka suku dɔ de kalan an ka seyidu la n'o ye poème dɔ ye o min dilanna an ka Nko kalanden dɔ fɛ ani karamɔgɔba italikaw fɛ yen nɔ Mamutu Jija Jara. Suku in dilanna Sherif Ahmed Tijan Haidara de la. A daminɛ bɛɛ lajɛlen laban ye ra ye ka bɛn Haidara ma. A camancɛ o ye fa ye ka sɔrɔ k'a laban ni ma ye. Sherif Ahmed Tijan kiraba mɔdenkɛ i Haidara. Nabiɲumanya damandingɛ dungo i ni baara. I mɔkɛ ye duwawu min kɛ ala sɔnna o jaabira. Aw ka kira bɔnaya n'a somɔgɔya o sabatira. O kɛra ni cɛsiri ni tunya de ye ani baara. Sirifu sabula silamɛya pakisa dugu jɛra. Silamɛdenw kisili ala bolo o latigɛra. Silamɛya doloki tun nɔgɔra fo k'a fara. Aw de nana ko k'a saniya ka ban k'a kara. Wuya de ye a kili da tiɲɛ foroko kɔnɔ a n'a fara. Aw de wulila ka wuya o kisɛ labɔ k'a foron fara. Aw de ye tɛlɛ saran wuya la k'a bɛn biri k'a fara fara. Ka aw wakali alaba dankɔrɔba la ka tuɲa fɔ para. Jani mɔgɔ min ko i bɛ ala ta de fɔ i ni ɲani tɛ fara. Nka han n'i ye mɔgɔw ni dingo fo i ni ala bi fara.
aw kɛra ala ka diinɛ lasebaganaw de ye a n'a wara aw ma siran wala ka tunkuru aw de ka farin i ko jara aw ni cɛ o cɛ ye ɲɔgɔn bɛn ko cɛbɛnbara olu bɛ malo la k'u boli ka taa parapara olu bɛ malo la k'u boli ka taa parapara silamɛdenw ko ka aw fo ko ni aw ye diinɛ jɛra sirifudenw sɛgɛnna ka ɲani nka bi aw wasara danbe ni yɛrɛdɔn yirisun de falenna aw bara sirifu kɔniyabagaw an'u kɛlɛbagaw ni kara n tɛ se ka kuma ni kun don fewu fo n ka sira fara k'a fɔ ansari cɛ n'a muso ye k'u ni baara ne ko sirifu sabula bi aw ka diinɛ ya aw nafa morijiw ni famanjuguw wulila k'u b'aw janfa belebeleba dankɔrɔba ma sɔn k'olu jigi mafa ni ala tun sɔnna k'olu ka laɲini mafa anw ka ala dɔn ni alabatu si tun t'an nafa ala ti sɔn k'olu dɛmɛ bawo a kan de ko jahanama nafa ni ala sɔnna anw fana na kɛ ka alijɛnɛ lafa aw de fa sabula bi silamɛw la keleyara k'u la kurufa n ko hayidara de kɛra anw jigi ye bi a n'an bɛɛ fa ka baara ala ka sira tuɲɛ kan k'a faso fana nafa bawo ala dɔn ni faso kanu de ye aw sɔnɔmɛ lafa an ka foli ni waleɲuman dɔn bɛ se sirifu ma olu minnu ye boɲɛba to u la k'u ban yɛrɛla boɲɛ ma kuntigi den kuntigi ala ka si ni kɛnɛya d'i ma walasa hali bi i ka ala ka diinɛ lase a ka jɔnw ma n ko ala ye a ka diinɛ de di aw mɔkɛ sani ma munna ala to o diinɛ tuɲɛ dɔnni di aw ma sirifu an bɛ dugawu de ɲini i fɛ k'o lase an ma o la ala ka kisi jidi kiraba mamadi ni a donko ma kiraba mamadi min nana ala ka ci lase anw bɛɛ ma n bɛ dan yan ten bawo kuma tɛ ban fɔ la nka hakili de bɛ a tɔ dafa la sidoka mamudu jija jara ale ka kalada de don latɛndugu itali aw balimakɛ n'aw denkɛ jɔnma dafa yaya konate ale de y'a lase aw ma jɔ bɛ aw bɛɛ lajɛlen bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ kuma dira an karamɔgɔ sherif ahmad tijani haidara ma ale ye hakili jigin kɛ yani an ka don dugawu kalan kɔnɔna la an ka jango lamɛn ayiwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا والصلاة والسلام على خير العنام سيدي أبا القاسم يا رسول الله صلى عليك الله يا علم الهدى ما حبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته an badenw an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala wale ɲuman dɔn ka kisi ni nɛɛma ɲini ale alaba in fɛ k'o kɛ a ka nabi ɲumanba kan n'o ye kira muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ani kira sɔdingɛ sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw ali mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se ɲɛwuli ma ya rabbi ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye o la an badenw tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo ni ye alisilamɛya ka foli ye
n'o de ye ala ka kisi kɛ ne na aw bɛɛ lajɛlen kan amin ala k'an n'a hamu dilan amin ala k'an sago d'a ma amin labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an ye amin ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ Amin. ala kan'an siri danfɛn na Amin. yarabi ala kan'an labila amin an b'a ɲini ala fɛ an ye bɛɛ kanu ni hɛrɛ min ye ala ka hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ ye amin nka minnu ko ti fara n na ala ka dondaw kun min bɛ o ɲina an kɔ amin ala k'o k'a ka alaya kama amin ni ala kira hɔrɔma ye Amin. sɔlila muhamadu ali wassalam idra alhamdulillah nam bi dimanche donya in na ka bɛn le 24 12e mois nam 2017 an badenw fɛ yan kucala Allahu akbar wala alhamdulillah nam Seyd Sherif Usman Madan Haidara idra ale de ye an bila ka na ci a tɔgɔ la ni kucala jamiyatu ansardin islami ange a n'u kanuɲɔgɔnw u Allahu ka ɲinili ye ci an kana fara u kan ka ni mawulidu ɲɛnamaya nam n'o ye ka ala fo ka ala barikada ci ni alakiraba yɛrɛ ka nali ye nam an bɛ o kɛnɛ de kan odo surɔ min laɲinina n'o de ye ka dakuruya fila lase alakira ye jɔnni ye nam a kun nana mun kama a ye ne ni e bila mun na dɔɔnin sera ka fɔ a la ange o la bi nam o fara ɲɔgɔn kan kun de ye ko kana an hamu yira ala la ci ni alakira hɔrɔma ye ni kira kama ye lahi mɔgɔ caman bɛ yen nam tuma dɔ ala b'olu dilali bila ko a ti dilan ha nka ni a ka kira yirali ye a bɛ sɔn a ka dilan bani lahi kene an b'o kɛnɛba dɔ de kan bi ci musa nam ka kɔn an donni ɲɛ an ka ŋaniyaw yirali la ala la ani dugawu kɛli la ci an ka maaba minnu nana fara an ka kɛnɛ kan nam ka kɛnɛ bonya an bolo ange diinɛ tɔgɔ la lahi ani faamaw ci olu tɔgɔ la Allahu akbar an ka maire ka représentant nam a tun bɛ suro a kuma na a b'o cogo kelen na préfet ale yɛrɛ tun bɛ suro a kuma na ci diinɛw tɔgɔ la nam an ka karamɔgɔ caman tun bɛ kɛnɛ kan yan akirata groupement des leaders nam ɲɛmɔgɔso tɔgɔ la minnu kuma na a b'o cogo kelen na imama tɔgɔ la minnu kuma na ci o conseil islamique tɔgɔ la minnu kuma na o bɛɛ o ye min yira an na o de ye kelenya lahi ani bɛɛ ani tɛgɛdi ɲɔgɔn ma an y'o dama de sɔrɔ odo bani o kɔrɔ an b'a ye ko bi mali kɔnɔ nam jigiya bɛɛ sini nata silamɛya ye ci ni bitaw tɛgɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ban a banna pep bannik alhamdulillah nam bi wula in na an ka imamba ale fana nana fara an ka kɛnɛ kan yan ange n'o ye alhaji musa danbele nam ani ka fara a balimaw kan ci u bɛɛ nana fara an ka nin kɛnɛ in nin ɲɛnamayali la ou bien n'o ye mɔgɔlidu dugawu ye wallahi ale dɔgɔkɛ o de bɔra ka kuma ci k'a yira nin kɛnɛ in kan yan ni mago minnu sirila nam ko ala bɛ sɔn a bɛ dilan afrata wa o siga tɛ an yɛrɛ la ni kɛnɛ sigi kun ye abada o siga tɛ an na ay o la an bɛ kɛnɛ min kan bi nin de ye mawuludu kɛnɛ ye k'a yira ala la nam n'a ka kira kama ye an ka mɔgɔw la wa an b'a dɔn ale ala de y'a wilibaga ye an tɛ se k'a la fiyewu ko a bɛɛ bɛ wuli ni nin kɛnɛ yɛrɛ bonya ye bani obike mawuludu an y'o de fɔ kɔrɔ caman nafa caman minnu bɛ sɔrɔ a sigili la wallahi minnu bɛ sɔrɔ a ɲɛnamayali la ci n'o ye mawuludu sigi ye ha musa nam nafa caman minnu bɛ sɔrɔ a la Allahu akbar silamɛ kan ani silamɛya kan ci jango an ka bitaw ha an bɔra k'o de walawala aw ye nam surɔ sabu ka d'a kan n'i ye mawuludu lajɛ nam hakili yɛrɛ b'a fɔ ko nin ka kan ni ɲɛnamaya ye ha n'i ye ne ni e lajɛ ka an ka misiriw lajɛ ci jango an fa jamana kan yan bi mali la n'i ye silamɛ ta k'a lajɛ maliyɛn na ko 100 sigi o 100 sigi 98 k'o ye silamɛ ye afrata
tari ma fam joni ye o bɛɛ sababuya alakira muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ale de ye ne ni aw bɛɛ kɛ balima ye k'an bɛɛ kɛ sinji ye k'a sɔrɔ an tɛ kabila kelen ye an tɛ siya kelen ye an tɛ jamu kelen ye mais an mana ɲɔgɔn yɔrɔ o yɔrɔ an bɛɛ kɛra balima ye sabu nin balimaya o ka bon ka tɛmɛ joliya balimaya kan kuranɛ ko ten ko innamal mu'minuna ikhwa ko mumini bɛɛ ye ɲɔgɔn balima ye wa an ka o balimaya in an ka dilan an ka sabati ɲɔgɔn fɛ o balimaya la o balimaya de ka bon tuma dɔ la joliya bɛ yen nka i b'a tigiya yɛrɛ perdu ni e kɛcogo ye i n'a fɔ nabilahi nuhu alayhi salam a n'a den ala ko nabilahi nuhu ma a den ka hakɛ la ko laysa min ahlik ko i soma dɔ tɛ mais a ko n b'i kisi k'i somaw kisi nuhu somɔgɔ kɛra jɔnniw ye minnu dara la ka tugu a nɔfɛ olu kɛra nuhu somɔgɔ ye o kɛra sinjiw ye o kɛra balimaw ye o kɛra denw ye ani olu de kisira mais a yɛrɛ den a n'a yɛrɛ furumuso o bɔra a ka so dungɛya la ne sira tabaliya ye o kɔrɔ n bɛ fɛ ka mun fɔ ko ni ala ko ye an fara ɲɔgɔn kan silamɛya ye an fara ɲɔgɔn kan k'an bɛɛ kɛ balima kelen ye o ka bon joliya ye kira ko ten de masalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim ka masalul jasad إذا اشتكى منهم عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر ko muminu misaliya u ka ɲɔgɔn kanu na u ka ɲɔgɔn minɛ na u ka hinɛ ɲɔgɔn na k'a b'i n'a fɔ farikolo kelen ni dɔ banana musa ko dɔ bɛ o farigan kɛ ni kunkolo banana fari tɔw t'a fɔ ko anw ni nin tɛ kelen ye senw k'a fɔ an k'an da o t'a la ayi a bɛɛ b'a siɲɛna kɛ a n'a farigan kira ye muminu misaliya kɛ o de ye riwaya wɛrɛ la a b'a fɔ u b'i n'a fɔ koko bakɛrɛ yasuddu ba'duhu ba'da ko a dɔ bɛ dɔ gɛlɛya koko bɛ ten n'i ye biriki kelen bɔ so ɲuman jɔlen na biriki den kelen da ma bɔ a la a bɛ dɔn ko fiɲɛ b'a la a bɛ dɔn ko fiɲɛ b'a la so ka cɛɲɛ tɛ dafa bilen muminu misaliya ko so koko bɛ cogo min olu bɛ ɲɔgɔn minɛ cogo min ko a b'i n'a fɔ ten o kɔrɔ muminu ye balima kelen sinji kelen alhamdulillah an b'o kafo kɛnɛ de kan an b'o fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ de kan jango anw ka mali bolo bi wasoko belebeleba ko anw minnu y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔba ko bɛ yen k'a fɔ mɔgɔ ka kusa ni mɔgɔ ye ko mɔgɔ kan ka taa bɔ maa ye a ɲɛnama a n'a su n'o de wele ko ziyara an minnu y'a dɔn k'a fɔ ala kira ka bangeli ko o kan ka ɲɛnamaya o kan ka bonya n'o de ye mawuludu ye an farala ɲɔgɔn kan hakililaw ye kelen ye miiriw ye kelen ye silamɛya la anw de filɛ nin kɛnɛ kan yan kucala a karamɔgɔ du an b'a fɔ a bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan ka na fara an kan nin ɲɛnamaya la mun bɛ se ka nin kɛ ko silamɛya balimaya a n'a sinjiya an bɛ dugawu kɛ ala k'o kɛ ɲɛtaa ye ala k'o kɛ ɲɛtaa ye ala k'o kɛ sini jigiya ye nin jamana in ye an b'a dɔn a bɛ kɛ ni bolow dira ɲɔgɔn ma dusukun ka kɛ kelen ye an bɛ fɛn o fɛn laɲini ala bɛ sɔn an bɛ se e k'i miiri i ka kununko lajɛ ko ala b'a ka kira ci don min a kelen a cilen kɔ cɛ kelen farala a kan muso kelen farala a kan a ye ci daminɛ ni olu ye n'o y'a ka sokɔnɔ dunkew ye ka sɔrɔ ka bɔ ni ci ye cɛw farala ka dɔɔni dɔɔni musow farala ka dɔɔni dɔɔni mais a ye ɲininkali kɛ ko ala kira k'a ye san joli de kɛ o wele dali la san 20 ani san 3 riwaya fan caman bɛnna min kan mais o san 20 ni san 3 mɔgɔ fitinin de tun b'a kɔ mais k'u ye mun ɲini o ma se ka min kɛ foyi tɛ yen
sabu u kun bɛ min fɔ a sabatilen kun do dusukun na o ka baara ye a waleya n'an ka laseli ma kɛ kuma gansan ye fo baara farala kan a sabatilen kɔ dusukun na an bɛ min ɲini a bɛ nɔ bɔ wulibali do dɛ nka ni an ɲinana o de kɔ fo ka an yɛrɛ dama ye si t'a fɛ si ka bila ɲɛfɛ bɛɛ ɲɛ b'a jɔyɔrɔ la a ka gɛlɛ an ka fara ɲɔgɔn kan dɛ tari b'a faamu ala ma mɔgɔw da k'o kɛɲɛ o la ala ye kow bila cogo min ni an jɛnna n'a ye ten a ye belebeleba di yɛrɛ ma dɛ n'i ma jɔn kɔni an kelen kelen fɛn fɛn filɛ ni ye ala ka nɛɛma n'i ko i b'a jate an na i tɛ se ka jate k'a ban kɔrɔ n'ala ye min di min ma ka ku n'o ye o ye ala yɛrɛ barikadali dɔ ye o la an filɛ kɛnɛ min kan bi an dusukun sini ye ala ma wa an b'a dɔn a bɛ sɔn an b'a dɔn a bɛ sɔn mun na sabu ala y'o de fɔ a ka kɛra ye kuranɛ kɔnɔ ko a fɔ mɔgɔw ye dɛ udu'uni astajib lakum Muhammad a f'u ye u ka n wele n'u ye n wele n bɛ u jaabi udu'uni astajib lakum a ye ne ala wele wa n'a ye n wele n bɛ aw jaabi a ye n wele min na n bɛ a kɛ aw ye wa nin ye fɛn belebele de ye an bolo an man ka ɲinɛ min kɔ sabu alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a b'o de fɔ a ka kumakan na ko silamɛw an ka kɛlɛkɛminɛn ani an juguw ni ɲɔgɔn cɛ ko o ye dugawu de ye ala weleli n'a ye ala wele ko o de y'an ka kɔtɛrɛ ye o de y'an ka kɛlɛkɛminɛn ye ani juguw cɛ tiɲɛ don dɛ ni silamɛya ni sabati kɛra a kan jugu minnu bɛ yen ni ɲɛ b'u la o ka ca o fanga ka bon a ta ye mɛ u tɛ se u tɛ se fo ni a yɛrɛ kɛra jugu ye a yɛrɛ la kira y'o de fɔ la akhsha ala al-islami min a'da'ihi innama akhsha ala al-islami min adiya'ihi ko ne Muhammadu ma deli ka sira silamɛya n'a jugu ɲɛ ko u tɛ s'a la u tɛ s'a la hali n'u fanga ka b'u ta ye u ka se ka b'u ta ye ko nka k'u tɛ s'a la wulibali don dɛ ko mɛ k'a siranna jɔnniw ni silamɛya ɲɛ ani jɔnniw ni silamɛw ye ko minnu ko a ɲɛ ye minnu ko a ɲɛ ye ka sɔrɔ ka baara ma sabati ko ale siranna olu de ni silamɛya ɲɛ wa i b'a dɔn wulibali don jugofin mana kɛ cogo o cogo an ka ala wele an dusukun sabatilen walahi ala bɛ sɔn a tɔɔrɔ bɛ boyi wulibali don o la an b'o kɛnɛ de kan bi kira Muhamadu Mustafa a ye nin de fɔ an ye a ko foyi tɛ yen min ka bon ala bolo ka tɛmɛ an ka dugawu ninnu kan tari ma faamu an ka foyi tɛ yen min ka bon ko an b'o ɲɛsin ala ma ka tɛmɛ an ka nin dugawu ninnu kan tari ma faamu o la mɛ n bɛ fɛ ka mun de yira fo an k'o dɔn an bɛna an ka mɔgɔw yira ala la n'a ka kira kama ye wa ala bɛ sɔn a bɛ dilan nin kɛra ninnu kan foyi t'i miiri musa fɔ ala ka sɔn sabu e bɛ min wele a jaabili bɛɛ tɛ e mago b'a la cogo min a ka kɛ ten fo kuma dɔ la ninnu de fana ka faamuya an fɛ kuma dɔ la n mago bɛ nin na n mago bɛ nin na a jɔn b'o min ɲini o bɛɛ kɛli musa o ka gɛlɛn tari ma faamu o bɛɛ kɛli ka gɛlɛn dɛ sabu n'i ye mɔgɔ d'a yɛrɛ ma mun bɛ yen k'i t'o ɲini i b'a bɛɛ ɲini mɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ dama ko wa i bɛ min ɲini ala b'a bɛɛ jaabi mɛ kuma dɔ la a jaabi bɛɛ tɛ e mago b'a la cogo min fo k'a sɔrɔ ten a bɛɛ t'o ye ne kira Muhamadu Mustafa ka hadisaw de ye o jɛlen don ko mumini ka dugawu tɛ bi fiyewu fo n'i yɛrɛ ko don min n ye ala wele ala man jaabi don min na ni e yɛrɛ ko ala n y'i wele nka i man jaabi ko o don i ka dugawu binna pewu kɔnɔ tɛ mumini ka dugawu tɛ bi tiɲɛ don tiɲɛ don alhamdulillah dugawu a jaabili
shurutu de bala Sigi. shurutu bala Aywa. ni oye a sharti wi Aha. duwaw minali sharti belebeleba dɔ bɛ yen Nam. kuranɛ de b'a f'i ye sabu a ko an k'a wele a ko ni mɔgɔw y'i ɲininka iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'ani Afrata. muhammad Nam. ni mɔgɔw y'i ɲininka Aywa. k'u kan ka ne ala wele di u b'u pɛrɛnde wa walima u b'u bangan jigi wa la a fɔ ko ala b'u kɛrɛfɛ a tulo b'u ka fɔta bɛɛ la hali n'u m'a fɔ min bɛ ŋaniya o dusukun na ne ala b'a dɔn Wallahi. wa a f'u ye ka fara kan ko ujibu da'wata da'i iza da'ani Idra. ko wa ko n bɛ wele dabaw n b'u ka wele da n b'a jaabi n'u ye n wele Bani. nka muhammad sharti fɔlɔ jumɛn f'u ye falyastajibu li waliyu'minu bi Bani. Afrata. a f'u ye k'u fɔlɔ kɛnɛ ala ka wele daw jaabi n'o y'o kɛ o bɛna min fɔ n ye ko n b'a kɛ Abisa. Allahu Akbar. Nam. ko an fɔlɔ k'ale ka jaabi taw wele dakaw an k'olu jaabi Ange. ala y'an wele mun na a ye mun fɔ an ye Aywa. an bɛ na ye de ala ko sinji tigɛli dabila Ji. ala ko jɛnɛya dabila Wallahi. ala ko namara dabila ala ko janfa dabila ala ko hasidiya dabila ala ko dabali jugu kɛli dabila a ko tile i musow ni ɲɔgɔn cɛ musow i cɛ duga ɲini a barika ɲini den masaw bonya yala an gɛn bɛ ka ala jaabi fɔlɔ wa Bani. Aywa. an ka limanaya kɔfɛ ko yala an ye ala jaabi a ka wele dakanw na wa Allahu Akbar. mɛ ala ko k'a b'an ta kan ye dɛ mɛ ko an kana ɲina an fɔlɔ k'ale ala jaabi o kɔfɛ n'an ye min fɔ ale ye a bɛ sɔn Bani. Afrata. tari ma faamu fo an kana ɲina nin de kɔ mɛ bɛɛ b'a fɔ n ye ala wele n ma nɔ foyi y'a la a nɔ ye ka gɛlɛ dɛ ala ye wele ko joli kɛ Bani. ɔ e ye joli dilan o la ala ko i ka joli kɛ i ye joli k'a la a ko i ka joli to i ye joli to a la Idra. kuma bɛ yen de o Wallahi. mɛ k'a falen don jurumu na ka tila k'i bolo jan Ange. ko ala Wallahi. ni ye aya fɔlɔ de ye ka d'i ma Ji. mɛ n bɛ se ka sariti ba naani f'i ye dugawu bi dilan ni minnu ye minnu taara nɔw la ala kɛra nɔw la a n'a ka kumaw la Allahu Akbar. tari b'a faamu fɔlɔ ye nin de k'o limaniya wali yu'minu bi Allahu Akbar. fo dugawu ɲinina min bɛ ka mago ɲini ala fɛ ale ka kɛ min dan bɛ ala la imanan sadiqan Idra. yakinan Bani. a dan bɛ ala la limaniya danaya yɛrɛ bɛɛ la Ji. a dan b'a la ko ala in kelen de kan ka wele wa a dan b'a la ko ala in kelen de bɛ jaabi kɛ Allahu Akbar. foyi ma foyi kɛ foyi tɛ foyi kɛ foyi tɛ se ka foyi kɛ wa foyi yɛrɛ tɛna se ka foyi kɛ fo n'a kɛra ala ye n'i dar'o la ka sabati o kan ka ban a bɛɛ banna tari m'a faamu o la i ɲɛ bɛ se ala ma limaniya kɔfɛ sabu bɛɛ man ka ala wele jɔnni olu dɔnna ala ko minnu sɔnna ka ne ala jaabi ka kɛ limaniya jɔnw ye o la limaniya kɔfɛ fo i bɛ ala wele min kɛ a k'a sɔrɔ i ye mɔkilisi ye a la i ka ŋaniya ka ɲi i tɛ ka ala wele ka i balima dɔ ta tiɲɛ ŋaniya ɲuman b'i la ni i yɛrɛ ye cogo min o ɲuman ɲɔgɔn sirilen don i n'i balimaw bɛɛ lajɛlen ye ten nin ye sariti ba filanan ye wa fo nin fana ka to an kɔnɔ kuma dɔ la ŋaniya ɲuman bɛ e bolo n'i yɛrɛ ye n'i ka denbaya ye nga i balima dɔ bɛ yen o juguya b'i la i tɛ fɛ ala ka hɛrɛ foyi kɛ o ye e ta minɛ man di dɛ e ta minɛ man di a ka ca la maa caman de ta bɛ ta ŋaniya man ɲi mɛ min bɛ siri a yɛrɛ ye o ye ɲuman ye a kɛbaa dun tɛ e ye fo ala dun b'i ka ŋaniya jugu in fana kalama i k'a dɔn ko ŋaniya kan ka ɲɛ fɔlɔ i ɲɛsintɔ ala ma nin ye sariti ba filanan ye sabanan ye jumɛn ye o de ye ala ko an ka jaabili min kɛ an tuhallila alhalala wa tuharrim alharama wa tuharrim alharama fo nin de ka to an kɔnɔ ka halalayalenw halalaya
ka haramuya lew k'olu haramuya Allahu akbar. kadi man fam fo an ka sabatini kan ni de silamɛya yɛrɛ yɛrɛ Ange. ni nin kɛra sabu silamɛ yɛrɛ bi dɔn ni nin jogo ninnu de ye silamɛ k'a dɔn ka sɔrɔ misiri kɔnɔna tɛ k'a dɔn ka sɔrɔ sunkalo waati tɛ o bi dɔn ko ala ko a ka da daa minnu na olu danw mɔyali Bani. silamɛya ye cogo tɛ Ay. silamɛya baara don Odo. o de la kuma caman n'an sera yɔrɔ ma an hakili bɛ jigin kiraba mɔdenkɛ la Nam. n'o ye jafari sɔdiku ye Aywa. a kanuɲɔgɔnw bɔlen Nam. kufa ka na hiji kɛ makka u bɛ segin tuma min Nam. ka taa kufa u jɔra madina Ange. kira mɔdenkɛ fɛ yen n'o ye jafari sɔdiku ye Nam. o ko jafari sɔdiku ma ko yabna rasulullah awsina Ah. kira mɔdenkɛ ladilikan di an ma min b'a nafa Idra. a ko n bɛ ladilikan fɔlɔ min di aw ma usikum bi taqwallah Bani. n bɛ aw ma ni ala ɲɛsiranya ye Allahu akbar. a ye sira ala ɲɛ Ah. a ye ko to ala ta la Ji. a ye ladilikan di u ma ka na taa se yɔrɔ dɔ ma a ko wa kunu du'atan ila allahi wa antum as-samitun Akram. Wala. a ko min ɲini a fɛ a ye kɛ wele dabaga ye ka na ala ma Ah. ka sɔrɔ a dadelen don Sigi. aw ko kira mɔdenkɛ i ye fɛn o fɛn fɔ an y'a bɛɛ faamu Ah. nka an ka weleli kɛ ka na ala ma an b'o dɔn juma kutubaw de la Ange. an b'o dɔn wajulu kɛnɛw sigili de la Ji. mɛ e ko an ka mɔgɔw wele ka na ala ma an dadelen ko an b'o kɛ ten Aywa. Idra. jafari sɔdik Nam. a ko n'an m'o dɔn n'a bɛ mɔgɔw wele ka na ala ma ko kayfa nad'u ila allahi wa nahnu sumut Allahu akbar. a ko iza halaltumul halala wa haramtumul harama wa adaytumul amana wa wafaytumul uhud Akram. Allahu akbar. a ko n'a ye halalayɛlenw halalaya ka haramuyɛlenw haramuya Ji. ka dɛnɛyaw dafa a ma kɛ layidu janfɔla ye ko mɔgɔw bɛ tugu a kɔ ka fara a kan a jogo kama ka sɔrɔ a da ma fɛn f'u ye Bani. Afurata. an y'o de fɔ kira jogo a ye maa caman de wele ka sɔrɔ a da ma fɛn fɔ Ah. o la nin ye sariti ba ye dugawu minɛli sariti la Ange. o de la i b'a sɔrɔ sɔyi muslim kɔnɔna la Nam. kira mahamadu mustafa a bɛ kuma cɛ dɔ kan Aywa. min yutili safar a bɛ kuma Ange. o cɛ kan Nam. a b'a f'i ye ash'asa wa aghbara yamuddu yadayhi ila sama ya rabbi ya rab Nam. ko dɔ bɛ yen kira bɛ kuma a kan voyage kɛla dɔ voyage gɛlɛya bɛɛ bɛ yaala Ji. a pusɛriw dan b'a la Ange. a sɛngɛlen bolo jɛlen ala ye ya ala ya ala kira bɛ sɔrɔ ka jumɛn tugu a la mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuziya bil haram Bani. fa anna yustajabu lahu Akram. Allahu akbar. ne kira ka kuma de fa anna yustajabu lahu Idra. mɔgɔ min nalen don ala wele bɛɛ la a yɛrɛ cogoya bɛɛ la nka a dumuni o ye haramu ye a ka ji min da o ye haramu ye a ka fini don da o ye haramu ye a balolen don haramu na ko cogo jumɛn ala bɛ se ka o ka wele da k'a jaabi Ah. Otike. o tɛ kɛ dɛ Abada. fo an kana ɲinɛ nin de kɔ o de la commerce la ka dɔrɔmɛ kelen nafolo namara ka fara i ta kan Nam. dumuni kɛra haramu ye ji kɛra haramu ye fini don da kɛra haramu ye dɔrɔmɛ kelen min b'i ka nafolo la Bani. haramu dɔrɔmɛ kelen min b'a la Subhanallah. Idra. wa an bɛ ɲinɛ nin de kɔ Wallahi. an b'a fɔ an bɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ Ange. n'i y'a sɔrɔ n'i ye ala wele a bɛ yafa mɛ i bɛ ala wele cogo di Aywa. ala wele datugulen don e ɲɛ Bep. i bɛ mun fɔ a ye Foyi. ko n'i selila Wallahi. i tɛ seli o i bɛ biri ka wuli kɔni sabu fo an ka nin de bila an kun na kira ko tɛ la tuqbalu salatu mri'in fi jawfihi
haramun idra ko maa si ka seli ti minɛ haramu dɔrɔmɛ kelen bi maa o maa kɔnɔ ka jɔ ala ɲɛfɛ ko ala mago t'a la ay otike wa nin ye fɛnba dɔ ye an kan ka min to an kɔnɔ idra nin ye sariti ye min ye belebeleba ye ko an kan ka dumuni duntaw i bɛ mun dun halala don wa a sɔrɔla cogo di a naaninan n'a laban ko an ka ala wele ka sɔrɔ an jigi d'an b'a kan ko ala bi sɔn a b'a jaabi sabu kira y'o de fɔ a ka kuma la ko udu'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba a ye ala wele ka sɔrɔ a yɛrɛ danganiyalen don a kan ko ala b'a jaabi olu bali don dɛ mumini ka dugawu ti bi n y'o de fɔ a ye a ti bi fiyewu n'a ye ala wele kaban an k'an sigi ka da la k'a fɔ ko a jaabilen don n'an sabatir'o kan musa bincogo t'a la tari m'a faamu sabu i bɛ ala wele min kɛ k'a sɔrɔ e ka limaniya dafalen don i ka ŋaniya ka ɲi i kɛlen don ka halalaya ka haramuyalen haramuya musa ni o sabatilen don da la ko ala b'a jaabi sabu i kɛra ala nin ye ala y'o de fɔ n'a ye n welenbaw jaabi tuma min na ni a ye n jaabi ala k'an ɲɛ ala jaabibaw la san o san seydi sɛri usman madan haidara a bɛ nin kɛnɛ in sigi ni o de ye mawuludo dugawu ye ale y'a daminɛ ka na bila bi la san 30 ani san 3 wa an filɛ o de la bi a ye waati dɔ ɲini ni o de wele ko hadara ko an k'an ka hamiw yira ala la an k'an ka magow fɔ ala ye an dadeli ye sangani a ye o laɲini n b'a dɔn magow n'a yira ala la ni nin kɛnɛ in kama ye kɛnɛ in sigira cɛ min kama n'o ye muhamadu mustafa ye mako foyi tɛ yen fo ala k'a bɛɛ lajɛlen jaabi wa an b'o dɔn dɛ nka ni sigi bɛ kɛ ninnu kan musa i bɛ fɛn bɛɛ kɛru i kɔfɛ ka ala kelen bila ɲɛfɛ tari m'a faamu ka ala kelen bila ɲɛfɛ k'a kɛ i n'a fɔ i ɲɛ b'a la kira ko ten de ko n'an bɛ ala bato k'an k'a bato kɛ annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka ko hali ni ɲɛ t'a la ko a dɔn dɔrɔn ko a ɲɛ b'i la min b'i fɛ a fɔ a ye wa huwa sami' a tulo b'a la tari m'a faamu a tulo b'a la a ɲɛ b'i la o la an bɛna don o de kɔnɔna la sisan n'o ye hadara ye k'a ɲɛsin ala ma an dangaleyalen ye k'a fɔ a b'a jaabi wa a b'a jaabi dɛ mɛ kana foyi bila i ɲɛfɛ n'a bɔra ala de la a b'an hakili jigin nabilahi musa alayhi salam don dɔ la a tɛmɛna cɛ dɔ la a bɛ ka ala wele a bɛ kasi a bɛ ka ala wele nabilahi musa ko ni se tun bɛ ne ye n kun bɛ nin ka mago in dilan ala ko nabilahi musa ma a ko e ti hinɛ ka tɛmɛ ne kan ne de ye hinɛbanciw bɛɛ lajɛlen la hinɛba ye nka e t'a dɔn min b'a kɔnɔ i ɲɛ bɛ min na ɲɛfɛ i bɛ ka kuma ni o de ye a ko a bɛ ka ne ala wele ko nka a hakili tɛ ne ala la ayi a hakili tɛ ne ala la musa o de la n y'a f'i ye ko n'i bɛ ala wele a bɛɛ bila i hakili jɔ ala in yɛrɛ la wa ala in de y'a dilanbaga ye ala k'an n'a magow dilan ala k'an n'a hamiw dilan ala k'an sagow d'a ma ala k'an ka laɲiniw sabati ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya o la an bɛ don hadara kɔnɔna la ni an ye an da de k'an ka magow yira ala la an bɛ sɔrɔ ka dugawu kalan k'a laban inshallah hakili jigin kɔfɛ waati kunkurunin dira maaw ma ka don hadara kɔnɔ n'o ye k'u dusukun an'u hakiliw bɛɛ lajɛlen ɲɛsin Allahu Ta'ala la a waatinin na k'u magow yira ala la duwawu kalan sɔrɔla ka tugu o la ka sɔrɔ ka fayida di maaw ma fayida mun n'u b'u ka diɲɛ n'u ka lahara mago dilan ni min ye an karamɔgɔ shirifulakaw fɛ n'o ye Sherif Ahmad Tijani Haidara ye ni nin kɛra ka baara ninnu kunci ala k'a dilan ye ala k'a dilan ye o la an bɛ mawuludu dugawu kalan ka fara o kan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا قد حضرنا مولد نبيك وصفواتك من خلقك، فافد علينا ببركته خلع العز والتكريم، واسكننا بجواره جنات النعيم، ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم، وعجرنا من إكابك العليم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بجاه المصطفى وبآله أهل الصدق والوفاء وبصحبه الأبرار والشرفاء، وكن لنا عونا ومعينا ومصفئا، وبوعنا من الجنة قصورا وغرفا. اللهم إنا نسألك بجاه النبي المختار وآله الأخيار أن تكفر عنا الذنوب والأوزار، والنجينا من جميع المخاوف والأخطار، وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في السر والإجهار، واغفر لنا ذنوبنا إنك عزيز غفار. بلغ اللهم وأوصل صوابه ما قرئ بتمامه وكماله من هذه القراءة الشريفة ومولد الشريف، زيادة في الشرف نبينا محمد صلى الله عليه وآله، ثم في شرف آله وأصحابه وآل بيته الطاهرين الطيبين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وإلى روح أبينا آدم وأمنا حواء وما تنزل منهما من الأنبياء والمرسلين، صلاة الله عليهم أجمعين، وصدقة جارية من جنابه المكرم صلى الله عليه وآله إلى الروح من كانت التلاوة الشريفة لأجلهم ولسببهم ولجهتهم، وأنت أعلم بهم منا خاصة، وعلى قبورهم منك نور نازل مولانا رب العالمين. أوصل اللهم صواب هذه التلاوة منا إليهم، واجعله نورا نازلا عليهم، وجف الأرض عن جنبيهم، واصفح اللهم لهم في قبورهم مد بصريهم، وارحمنا إذا سرنا إليهم كذلك. اللهم لهم ولمجاورهم ولسكان تربهم ولسائر مقابر المسلمين، ولنا ولوالدينا وأستاذينا وأستاذ أستاذينا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، ولمن علمنا ولمن أحسن إلينا، ولمن له حق الدعاء علينا، ولمن أوصانا ولمن أوصيناه بالدعاء الخير، ولعبيدك الحاضرين السامعين، ولكافة أهل الإيمان أجمعين، وحرمنا على النار، وتوفانا مسلمين، وادفع عنا شر الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، والصلاة والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا ربي على كان مغوغلا، على كان سقو داما، على كان لا ينو سبتي، على كان ينفع نغيا، ولا كفايدا بي ni antara amsaka minke kasaka ala wele hamiu hamina o faida arakan nani kul huwa allah o de keka fatiha bekala le kofe arakan folola fa
kulu walaw fatiha kalalen kɔfɛ siɲɛ 10 arakan filanan na kulu huwallahu a siɲɛ 20 arakan sabanan fɛnɛ fatiha kalalen kɔfɛ kulu walaw siɲɛ 30 a b'o cogo kelen na arakan 4 na fatiha kalalen kɔfɛ kulu huwallahu a siɲɛ 40 ni o kalanna ka ban ni salamu bilala astagfirullah a bi o siɲɛ 100 kɛ astagfirullah siɲɛ 100 kɔfɛ la hawla wala quwwata illa billah o siɲɛ 92 la hawla wala quwwata illa billah o siɲɛ 92 wa o mana kɛ haju la a k'i sigi ka ala makɔnɔ o jaabile la tarima fam ya rabbi ala kana hamu bila ala kan sago dama ala ka layinu sabati ka ɲini fɛnw nɔgɔya ni ala kira hɔrɔma ye sɔlla muhammad i bɛ kulu walaw siɲɛ 50 k'o kɛ ka nin laban inshallah wassalamu alaikum warahmatullah. An bɛ Alahu taala deli cɛlakaw bɔra ka baara kolo girimanba min kɛ ni bɛɛ lajɛlen y'a ye mawuludu fo ka na se dugawu kalama n bɛ Alahu taala deli ala ka nin baara in ɲɔgɔn kɛli nɔgɔya silamɛden bɛɛ lajɛlen wa wajurukan ni dugawu minnu kɛra a kɔnɔna la an bɛ Alahu taala ala k'a kɛ an nafalan ye ala ka dugawu ninnu jaabi an bɛɛ lajɛlen an tɛ ɲina an ka jamana kɔ ala k'a kɛ basigi ye ka don an ka jamana in kɔnɔ ala ka san nataw fana t'a yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.